Niye suratu Muhammad ay fo mi ma ko suratul qital ale Qur'an suran binani ni wolo blana bi ko don durna do jiginna ayam bis sabani segindo kelema keme duru an binan nifla harafu bafla ani keme saba ani bi woro jigiran magande bismillahir rahmanir rahim suratul Muhammad hal huwa makkiya aw madaniya عندنا مدنية باتفاق القراء أم في قول ابن عباس مدنية في قول ابن عباس أيوة كاي مدنية أقول أن نتاعي مكية مدنية بسم الله الرحمن الرحيم الذين نعم على كده صلى الله عليه وسلم إلا وكاين كن يقول جينا في حجة الوداع هنا خرج من مكة وجه لينظر ويبكي حزنا بسم الله الذين ما منو كفروا نلو كافر يراك من مكان قولا نو يوتنا وبلي سبيل الله كابولي من يكسرام كابولا على كسرام نويل من ياي على يوكا بارو بينغوي والذين ها أيوكا بارو يمان أيو بي براجدالا فالردالا قايت عام تعامي وصلات الأرحام أيو بيبي وتي سرافويا نام والذين مؤمنون فنا آمنوا نولو لمن يرى والأنصاروي وعملوا الصالحات نيوم بارا نولو لمن يرى نفني نوجي محمد صلى الله عليه وسلم وهو على أودي شيء كابو مارو سيئاتهم أيوكا جوكما أنتوسي كابو ما وأصلحهم ها لمبي قرآن دمنا أمبي اتقو آية منو فو تبركا محمد تقو بي قرآن آية منو ني آية دوي ودكو آمنوا يا فهم أما فو بسياغة المادي تنو فتح القرآن أمبي قرآن حكاية القرآن وآمنوا بما نزل على محمد نعم وأصلح بعدهم على يقال على ذلك أكو من يوه أن الذين ويدي غافو أصابوا غافو ما منو كفروا نولو كافر يرى سمعوا لبعض ورين قالوا نباتو وأن الذين ما منو آمنوا نولو لمن يرى ورين چين دي باتو من ربهم باطلو الشيطاني چين قرآني كابو مارو كذلك وبانغالين جو يلا يضرب الله على بنت لندا ماوي على يضرب الله على بنت لك موي أمثالهم وقال عليهم ونولا إذا لقيتم الذين ناوي ماو بنيونا ما منهم كافر يرى ضرب الرقاب أجندو كانغو سلادي حتى كانغو سلينو دي يو جهادوي ما منهم بنالما nam fotu mami na yo dana se fa'alat mami o kuma na yasir le juru giriyare no de kaso damina golla kaso tende fa imma mannan imma au ka finansira la nunun de menengo wala ka kuma bolla ko kele ga dalike ga doni girun na kanyama jo ako minyoye na gunyala ja akomba ka hagemina kafiru la kasoro amagini kele nga elasana au dokorobo ni doye limana jonna tanana bun gawnyona walladina mu'minu nolu kelege ala gasrala ala duga baraw labladi ayat au da qatalu dia wa fi qira'ati qatalu wa fi qira'ati qutilu ibn fa limin yekelege nam minu yekelege ala gasrala ala doluga baro bingoyi ala bugana nyini la ala bugala aranye ala bulado arjanena ay arjana illa dunya we ka bangawe ube kana ka duka sigiroma umuso donedo ay ni dar ay muli mena jon tar arjeni abi ko mena ba san tandege ay minum be ubi don ibu don ibi ka so don mata yoro jiri la foy abi ke ko mena foy san joli de keddu ite keddu na yende
limana jon tike dunay arjani ma ta ka yoro jira la directement abidon arafaha lahum adonembe ko udoniye nam alaka arjana dama ya mo maude godon no lo liman yara na ya alaka dina deme alabana ba de majuguga aba au sente go sabati mamino no lo kafir yara halagilibe kafiruwe ayoga barabi ago halagili ga sabuke ulu we fengon na ala ujigi ala yoga barabi أفلم يسيروا يلو متاموا في الأرض دوغو كولولا وينظروا كافلوليكي كيف شوكومي كان عاقبة الذين نيماو لبان كيراوي من قولهم ما منون كونوي دمر الله على هلاكيليكي عليهم وكان وللكافرين أمثالها هلاكيلين يونا بي كافرو فنا يونا بي كافرو alay awni walaki anu dem anu kana folo alakili nyono be kafir fay dhalika min yoy bi anna allah limana jon demeni kafiruka ode ka fala mawla alladhina alade mawde min bagay amanu ma minun dara alala wa anna alkafirina nga kafiru la mawla dememba jonjonte lahum ulubolo inna allah ala yadkhulu alladhina abe mawlado amanu ma minun liman yara wa amilu salihati no yenyumbara jannatin arjana sula tajri lanharu ko folo mi boli min tahtiha o arjana injugor lala walladhina mu'minun kafaru nolo kafiriyara yatamatta'una ulubu yere damu jina wa yakuluna ube dumunike kama komi na fo cogomi takulu lan'amu ni bagan be dumunike mako foytu la fo furu konobara ani faraji wa tu ko file lahara ko yere la o ye baloba de bisimilahi wannaru tasuma maswan tasuma ye sigiyɔrɔ ye lahum o tigilamɔgɔw ye وكأي a ka ca من قرية kabini dugu la هي o dugulamaw أشد olu de ka gɛlɛ قوة se la من قريتك ka tɛmɛ ka dugu ka n'o ye makan ye التي ɲigili sabu kira bɔlen makan ka taa kuluwo kɔnɔ a y'i kɔfilɛ makan ma a ko e de ye dugu la kanuyalen ne kana ne ma ani ala ka dugu bɛɛ la kanuyalen kana ne ma ni filankafu kuma ne labɔ ne kun ti bɔ ka minɛ la ni sɔrɔ ka jigin kana dimi ka boli kan bari ala b'i bu dɛmɛ a bɛ se di ma nam التي omi أخرجتك n'a ye labɔ أهلكناهم an ye dugulamɔgɔ setigi ninnu halaki فلا ناصر dɛmɛbaga tɛ لهم u bolo فمن yala mɔgɔ min كان n'o tigilamɔgɔ kɛra على بينة dalu jɛlen kan من ربه kaba mayɔrɔ e limana jɔnw de u bɛ dalu kan maa min ko ala maa min ko a kira o kɔni wasala dalu ye sa nam كمن yalo a b'i komi n'a mɔgɔ wa زين سوء عمله n'o y'o ka baara jugu masiri له ayi o ye magankaw ye a bɛ ka kira bali ka kira bali ka bɔ magan dugu kɔnɔ ka kira laɲini k'i bɛ kira faga baara jugu b'o bɔ walayi baara jugu t'o bɔ min ka fisa ni du bɛɛ lajɛlen ala le tila ala ka danfɛn bɛ muhamadu ka fisa n'a bɛɛ ye e ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɔgɔn ye k'a ka ɲɔgɔn ye résultat jaabi wɛrɛ ma bɔ a la fo ka muhamadu faga la ilaha illallah muhammadu rasulullah nin ye baara cɛjuguba de ye ni baara cɛjugu in masirila magankaw ɲɛkɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔbaw yɛrɛ o ni a ma ɲɛ fiyewu bisimilayi واتبعوا أهواءهم a y'a faamu aya in jiginna makan kafiriw de la munna ala kira de bɛ ka tugu ala kɔ ni a ka dalu ye dalu min ye kuranɛ ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ani limana jɔn minnu tigɛra kira kɔ olu de bɛ dalu kan yala o bɛ komi n'a fɔ mɔgɔ n'u y'o ka baara jugu cɛɲɛ
anjokoro واتبعوا ba jonga أهواءهم bara yuce cenyara anjokoro o magangawi nam واتبعوا أهواءهم magangaw yu ni dongo labatu مهل الجنة jobatu nunna ani kira funyola arjana mangutu التي arjana mi وعد المتقون nu yala siran jon laydu فيها arjana na أنهار mangutu betisiga fuka ba ngami do fala fiya ni harun ko fulum bala من ماء kamini jila غير آسن o yele malen tanaye وأنهار ayati toliu ani ko fulum من لبن kamini nonona لم يتغير طعمه adamu ma yelema وأنهار ani ko fulum من خمر kamini dlola لذة min damulendo lisharibina min bawi وأنهار o yarjana tay jentan haramaledo ani ko fulum من عسل kamini dila مصفى min senaledo ولا من كل الثمرات ka fenkirte kata belajelen bola nam walahum min kulli thamarat jirden belajelen buye fiha arjana ngono ومغفرة ni yafa buye من ربهم kabu maro كمن yalo bi ko minafu mowa هو o tigilama خالد o duma bade finnar tasmala وسقوا uye ulami معا janabadde ulami na jila حميما ji kalamba فقطع sinago أمعاءهم nugden tige tige ومنهم من ma biuli kafirola يستمع man billaminige إليك kana ye mai ka kalanna ali juma ka kutubala خرجوا o ye nafiu de aw o be kira koro nga o ta fe ka kira kuma ga yira la me fiu o ko ne ba koro nga o la nyini te ka kuma ga la me ma bi uli kafiru la yastamiu min billaminige إليك katima kutubala حتى إذا خرجوا fatuma minnu bora من عندك ka bo yoro قالوا o b'a fɔ للذين mɔgɔw ma أوتوا العلم u ye dɔnni di maa minnu ma ماذا sahaba ninnu buni masudu ni buni abbas ninnu u bɛ yɛlɛ olu la maada mun fɛn dɔ قال n'a y'o fɔ آنفا sisan nɔ أولئك الذين olu de ye mɔgɔw ye طبع الله ni ala ye nɔrɔli kɛ على قلوبهم u dusukun kan واتبعوا أهواءهم n'u y'u nu denw labato nafigiya la والذين maa minnu اهتدوا n'olu kandana زادهم ala y'olu jidi هدى kanana وآتاهم ala y'olu sɔn تقواهم u ka ala ɲɛ siran ye la هل ni ye ilhamu ينظرون ye a y'a siran ye a ye o jigin dusukun na nam هل ينظرون u tɛ foyi makɔnɔ إلا الساعة fo kiyama sanga de أن تأتيهم a ka na u ma بغتة cungal la فقد جاء أشراطها a b'a ta tamansenw nana فأنا yala cogo jumɛn in de la لهم ذكرهم n'u ka hakilinjigi bu ye kibara nana ka bɔ huzaifa bun yamani ma ani bara bun asim ko anw kun bɛ sanga baro bɔ cɛ dɔ ye n kɛra n kan aba ashrafa alena rasulullah kira nana i jɔ sallallahu a ko aw bɛ ka mun baro kɛ an ko an bɛ ka kiyama baro de kɛ a ko a ti jɔ fo a ka taamasen tan ye ka ko a ɲɛ sisi dɔ bɛ na dugukolo ka bagan bɛ na dugukolo yɛrɛyɛrɛ bɛ kɛ kɔrɔn fɛ yɛrɛyɛrɛ dɔ bɛ kɛ tilebi fɛ arabu ka gun yɛrɛyɛrɛ dɔ bɛ k'o fana kan yadɔ arabu ka gun o ye gun de ye min bɛ baji saba ni ɲɔgɔn cɛ ani ko fɔlɔ a tilebiyanfa o ye kuluzumu ba ye a bayanfa o ye yamani ka ba ye a kɔrɔnyanfa o fana ye baji b'a fɔ ko baji bilen ɔ kɛɲɛkɛyanfan sa n'o ye irakiyanfan ye a bɛ taa dan o yɔrɔw la ko kɔfɔlɔnbaw bɛ yen sa mɛ a tɛ se o kɔfɔlɔ ninnu ma kosɛbɛ kosɛbɛ a ye fɔ o de ma ko jaziratul arab jamana damadɔ bɛ a gun in kan yen nɔ arabu jamana ninnu naam o ye a tamasɛ dɔ ye ani dajali fana o bɛ na ani tile bɔlen ka bɔ tile bi fɛ ani yajuju ni majuju ani isa jiginni a ye tasuma u bɛ bɔ adan nin fɛn tan ko
ko i k'a dɔn k'a fɔ kiyamati jɔ fo ninnu dɔ de kana ne a k'a dɔn miidi fana miidi min fɔra o fana bɛ na miidi aw b'a kalama k'a fɔ miidi bɛ na de a b'a mɛn i ɲɛ bɛ miidi ka nali la n bɛna tila k'a ɲɛfɔ aw ye hadise 50 hadise salen hadise 50 de nana miidi ka nali la a y'a faamu hadise kitabu salen bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan ko a bɛ na Bukhari o Muslimu a bɛɛ et puis miiri ni Isa tɛ kelen ye imamukum minkum Isa b'a fɔ ten de ko imamukum minkum wa man huwa zalika al-imam ay al-Mahdi de Isa b'a fɔ ko imamukum minkum ummata Muhammad a ka alimami bi bɔ aw yɛrɛ de la miidi in bɛna hadise 50 o de nana ala kɛra ka hadisew la minnu sahalen don ni yɛlɛma cogo t'u la ani minnu bɛ saha ni u tana ye hadise 50 dɔnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan i y'a dɔn siyaw kɔni tɛ siyaw olu kuma fila t'olu bolo ahlu sunnati wal jamaati de a bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan et puis bɛɛ lajɛlen dɔrɔn kuma la surunya na min ye n kabakoya masala in kalanden dɔw b'a ɲini ko est ce que miiri ko in ko ele a bɛ kɛ wa ko ni i tora k'a nagari ko a bɛ kɛ baara i bolo de ko parce que ko hadise daraja sera mutawatiru ma hadise dɔnnaw bɛnn'a kan ko a sera mutawatiru ma quoi al ilmu al qati'i tigɛli bɛ kɛ dɔnni min kan de miidi ka nale hadise sera o ma bon o kumana miidi a bɛna jɔn dɔn i y'a dɔn Ibn Usaymin ni Ibn Baz ni fɛ o bɛ ka kuma b'a la o ko a kɔni bɛna olu bɛɛ bɛnn'a kan ko a bɛna mais a bɛna yɔrɔ jumɛn jɔnni den don a tɔgɔ voilà n'an sera ni Ala sɔnna ma baya yɔrɔ la ne waati ma an t'an tɛgɛ ma an b'a hadise ninnu dɔw fɔ aw ye pour a k'a faamu quoi k'a fɔ fɛn dogolen tɛ dɛ dɔnni qati'i y'a sabati k'a fɔ a bɛna quoi miidi kɔni awɔ kɛrɛfɛ kuma tɛ silamɛya bɛ dɔnni minnu présenter ka sabati dɔnni minnu kan olu dɔ don an bɛ baara kɛ ni ko caman ye miidi ka nali hadise ka kɛnɛ n'a ye pɔn jamakuluba de y'ala gale nam yala jogo jumɛn de la lamu zikirahum n'o ka hakili jigin b'u ye tuma iza ja'atuhum n'a nana tuma min olu bɛ hakili jigin tuma jumɛn i bɛ fɛn ɲɛsigi de i bɛ fɛn ɲɛsigi de mais fɛn nalen kɔ o tɛ wulikajɔ kuma ye de ayi fa'lam e k'a dɔn annahu k'a fɔ ko yɛrɛ tiɲɛ la ilaha bato fɛn tɛ ni tiɲɛ illallah wa ala kelen pe wa ko bɛ filɛ nin de dɛ kira fɔlɔ cira nin de ala kira yɛrɛ fana cira nin de karamɔgɔ ye nin de fɔ an ye o y'an bila nin de la an ka nin de baara n'an dusukun ye a n'an nɛnkun ye an ka hakili to nin na wagati bɛɛ lajɛlen na hikamul ataya ko don kitabu dɔ bɛ yen nɔ a ka ɲi kalanden bolo a b'i furakɛ ko al hikamul ataiya hikamu ibn ataillah ko don kumaw de dɔn ale kɔni yɔrɔ la la tatruku zikra li adami huduri qalbika ma Allah fihi ko i kana ala ko fɔ to yen ko bari nɛnkun bi k'a fɔ i dusukun tɛ ka fɔ ni ala ma maa min gɛrɛsɛgɛ ya khalasili la ko a tigi ka a nafigiya fɔ yɛrɛ de awɔ i b'a fɔ a ko fasa an yarifa aka min zikirin ma wujudi ghaflatin ila zikirin ma wujudi yaqazatin i tɛ wuli i bɛ ka nafigiya fɔ yɛrɛ koyi komi kelema min don a ka di ala ye ala bɛ ɲɛ i ma a ka kelema in kanu kosɔn ka ɲinan in sama ka bɔ i dusukun na ka ɲɛnamaya ko o jigin a kɔnɔna na wasa an yarifa aka min zikirin ma wujudi yaqazatin ila zikirin
مع وجود حضور وعسى أن يرفعك من ذكر مع وجود حضور إلى ذكر مع وجود غفلة أما سوى المذكور وما ذلك على الله بعزيز أكوي تولي بذكر فو كاميني على جيكا جالا فو إن على تبنا سرنيالا كاميني يناني دو فو إيه كلي بتسلاك دايلة إبي تولا فو الله تبارك وتعالى كجاني كو في من غير على يبنا كي سغوي أوي حضوري إبي تولا فو إلا بانا يته فو إلا نالتي ite foyi tena ala kote ako ka no ala bolo ko wala zikiru kany o de ko sa ko adon men ye doni kura de ay de aba don ga goro ibe fe min don ni faidatul khabari jumayyan abe fe min do ka tla ko odon ha balagati ko bolo ni ngoro e ka duma kangwa iba donde nga do faraka duma ka continue nay kani ko fule nam واستغفر ya faddeli ذنبك ika junubu ye وللمؤمنين junubu jumay nyewe martaba ka junubu de don martaba ka junubu ye munye ala kira sallallahu alaihi wasallam dondola kato salila ayar kam fila sali ako assalamu alaikum sahabo ko assalamu alaikum abubakar umbe ala kira salam la rom dron e salam la cedo be no ala kira yere bituka tulungu kuma ke ofe comme na fo bi ben salam ala ko e cebolo jan ala kira bo wele o de la mais to ngu ngadae sahabo ala kira kadu ye ka se degere mina hal ni ala kira tulungu kuma fo min fe ha ni ma mi ma atigi wele o la dron e kele tigala iye kele tigala ala kira mana tulonge aka kalande min fe ka togo dalate togo jugutere mais ka bastu ke dron o togo inde bi jaaye ka tema fana bay togo min dalaka ni ajiti mena ngodo be ko abu hurairata ci kujak manin fa jagman na dug male bulu ala kira sena ko abu hurairata kujak manin fa ni mami ma wele jak manin fa ye kele tigala de fa bede ga wele yo jak manin fa sabu ala kira kwale ma ko jak manin fa abu hurairata nga ko rode zuliya dai ni fana ala kira ba wele ko bolo jan ala kira kele nga salam bla sahabo akko ka bon o bolo ka se degere de ma ko mina fa ala yere ya unya anyinu fi jokomi o tuqiruhu zuliya dai ni ko ala kira ko yala do bora salla de wala nyina na de ako ay ko shimake ako ye fila de salde ko fila fana ako ko mi chemanjele sigi le singa salam bla ne rengu nyana ngo ko no wara sin gele de ako abagara ma ko yala abi ga mi fe ko la chendo ya chende do abagari kumbira ko ka foni kam majigile ko chende do o ma kulogolo misiri kono chendo de ay ni yoke nu kunyo ke dro ma ko kumbesa yu kam majigide ka foni musalai ka qisirar ni be dogodo ni fo may ba ke cugum ya ke tende ko chende do ala gara ka barla yorobe ka wuli ka salito sali kira ka martaba la na fara ko nya afrika junubula onu nyona wode do ala no te ka fo jiwulu junubu no tere ay ala kira tangalindo sallallahu alaihi wasallam kabom nam واستغفر ya faddeli ذنبك ni ika junubu ye وللمؤمنين ni limana jonye وللمؤمنات limana jon musamawe jumana jon chemaw ani musamaw والله allah taala يعلم متقلبكم ala biya ga elema yoro don ومثواكم ana ga sigiro ويقول obena الذين ta doni martaba ka cha don do beno ka fendo ni dalue don do beno fa ilmul yaqin dangana doni ibrahima ko suka nyana mayayi yele be su nyana ma chogodi wa ilmul yaqini nyere nyekay haqqul yaqina kera nyere la bo doni martaba ka cha ko o de ko son
nya fo yi akuma konnana ko ala waliju ka ala ka waliyu ka karama do ye fe karama min kera ka krai waliju ka karama do bisa ko fana ne afa ngo waliyu do ya ajira kalandew na ka foko ni laram kunte ka farala kera ka ko alkum sunya na maya ba nye kuma instrunya anga nga farafasa do ni muna ma do titile ka fam nonu nyono kera abike karamatan ala ka waliyu ala ba bonya naide mais est ce que nan dara doni kene gang ala be songa waliyu do bonya ka sunya na maya yewa obike chogodi ko tse sa kele ni do tseke doni kanto ka foka tseke amba fo anga nyema jo abike ne kitab kele min fa al furqanu bayna awliya ar-rahman wa awliya ash-shaytanin ay minun jati awliya ar-rahman la o ay do jatula o tigla mo ika don ka foko aka kato jihadu la ka so sara poke sara so sara ibi saya min do mo go akera baraire ko ide ne ka so mina de ne ka so mina ulu ne ala chebi chogo mi ta fe ma ku kunada ago ala ne kun da fe ma kan kunada de ne ka so dun sara ambo ke chogo de ala so sina gulwa ka uli aw ayele naga ayela so inga ka so ngodo ka jihadu nge ka tla pew ay de mesro asagene ngabo jihadu la ana do sokono yorom doron awaga sokono ma ko ay khirejigi so insalen do ko ni ala kunu ne nga barake na me ay khirejigi ga baga we khirege in foni ga baga yorom doron bitla khire foni na so bi daka sa be gara gele ya fam we na ba fika nim fannin fam al furqanu bayna awliya ar-rahman wa awliya ash-shaytan o kitabu nyerere abala jabi we awa minun be nakarli ko yolu tay minun sona magoni ay ulugo kene falen de be bela jelen be nan kelika abike fonya foy dala hal ni mingo ko aba nakari dalu foy surati bolo be siga bali ka sunya na maya ka ke karama ya ni bonyai alaga manyumando na gilla isa kam mando man fasani muhammad kam mando ya bo kon kalam yasini habibu najari mo fla min tara habibu najari tara utlo mage ngo anya kala yenno ko mana ko kabago min gadi bafu ko nga senegal do tara vasila a den fatura amasika den suda yere bi nyin ga tolire ko ba yala mbake chugodi agera jogodi awlaw oye ulo ngo ajondo kera mandon de kera ga mandon de don mo ulu mam fasade ala kera ga mandon yu nunun de mangango yesa ay hakil dal doni nit linyani famuya nye ibisinga chiye kwa ala chiye kenen kan ko de don wa ibisinga chiye ni ala na fara ko karamatu dodron aya soro ni munye ibun temeda erego ni aya soro abi aya soro ni ala kira no fe tuguli de na kira ni ode abike ala bisa ka ke aye kira koso voilà fonyo to la nam wa yaqulu alladhina oy doni fanu do nam wa yaqulu alladhina mawbafu amanu ma min liman yara awla nuzrat as-surat nagoli ka suranjigi fa idha nuzrat as-surat ma min suranjigi ga jihadu fala muhakamatun ala kan no kiri benendo wa dhikra al-qital ni kelefo fiha okay surangono araita alladhina ebe moye fi qulubihim maradun nafiya banabe ma min dusukunna yanzuruna وبفللجي إليك كنايما نظر المغشي كريم موغا فلل جولا عليه أتجلا موغا من الموت كمني سيالا فأولى ومين غاغا لهم ويه طاعة ويه باتودي وقول أنكما معروف من يكما يماي فإذا عزموا الأمر
kasinga tugoygo ka kuma nyuma fo de kungan o kafsani awa ibe kasran jihadu ni o kunte nala ki ala kirlika ni jihadu e kan ala menanai ni masa igadlanga ni masa kelegero la ibsa dlanga ala salama ngoni joyi joro la dron ako to ala bolo ala odi ko sala ya jira ku ka tugo ngodro bismillah fa idha azama al-amru ni ko tigara tumamin no yewi kelegila tige tumami wala sadaqullah no gun ala jenti ya limanani badula lakana ogumbege khairai kuma fala situmu yala awiya bisigiya dewa tawallaytum ni awiya kodonga wali maniyama an tufsidu akata cinge duguma golola tuqaddu arham kadaga sinyu tige alladhina cingelaw de mawe lanahumullah ni ala yudanga wasammahum ayutlogere wama absarahum awu nyew fiya fala tadabbaruna alquran yala ulute qur'ana tasi dewa am ala qulubin أغفالها والمدسكون غغورو دسولم دلا إن الذين ما منو ارتدوا نولو سغنو كمرتك نافقي لوغا نافق لوغا مرتلين غني كاسلام عبد فوني نغني nga kafira de bidusukuna minun sagina ala dibarihim ukofelaga barima fende menengo tabayyana alhuda nikana bangena lahum uye shaytana shawwala ode kojugu masri lahum unye wamla kama kononinge lahum uye dhalika ولا فيلين بأنهم كاساب كيولو قالوا وكو للذين نوما كرهوا ما نوتيلا ما يفينكم نزل الله نالا وجيني سنطيعكم أمين أوباتو في بعض الأمر كو دولا والله كان يوان دمي كيرا كنترول لكوني كان نيغا مولا سليك بجهادوما الله تعالى يعلم أسرارهم أبوكا غوندو دان كيف غونم بيلو أنا بكلام مدري فويتي دوالا لا فمهما تكن عند امرئ من خليقة وإن خالها تخفى على الناس تعلم جوم منكي لا نبي كونو كادو لم مولو بادو نم فكيف جوجو جمين ديو كلالاي إذا توفتهم الملائكة نملك يونيومنا يضربون ملك وبيغسليكي وجوههم ونيداولا وأدبارهم أنو كوفلاولا ذلك okmana o fatuli ngal ni lahalainga بأنهم osorla de kafo o اتبعوا ما ye fende batu أسخط الله min yala dimi وكرهوا رضوانهم yala ga jiem baraw kon فأحبط أعمالهم afana yu ga baraw bi أم حسب الذين be nyuma minu ga be kera fu yala maw ya bisgade wa في قلوبهم مرض ni nafiya bana bolu duskunna أن يخرج الله أدغانهم wala duga moni buka bla genega ولو diga moni نشاء minge kira koro an limana jongoro ala bu ugal lebu banga genega ولو na نشاء guyanja لأريناكم والله ngumbe ujraila ولا رفتهم ikunu don bisimahum nuka tamansiyan ya udungera de ولتعرفنهم wallahi binu don بلحن القول kuma yelema chokola والله Allah taala يعلم أعمالكم abaga baraw don ولنبلونكم nafiki kuma yelema choko abi don la nengu yelema choko na ni nafiki la abi don nam ولنبلونكم wallahi am bina ujarabi حتى نعلم المجاهدين fanga jadi gelaw don منكم kamina awla wasabirina ani sabaliba نبلو أخباركم ambaga kibare yow bela jelimbanga إن الذين agmana silamaya ajosonde limanaya geliani noya bela jelena walastu ubali hina uqtalu musliman ala ay jambi kana fi allah masra don gela koti ko aliga siratala na aliga bisa abina sa ala kode ko na asara kiningere gon abina numangere gon ko aga sira foy tola o limana jonga kuma
nam إن الذين maa minnu n'olu kafiriyara n'u ye maaw bali عن سبيل ka bɔ ala ka الله sira jɛlen ma وساقوا n'u ye kira الرسول funguɲɔgɔnya من بعد fɛn ما tɛmɛnen kɔ تبين الهدى ni kana bangena لهم u ye لن يضروا olu ka الله funguɲɔgɔn in tɛ ala tɔɔrɔ seyan fayila وسيحبط amalahum أعمالهم ala binu ka baara bɛɛ lajɛlen bi يا أيها u ye kira funguɲɔgɔnya u banna ala kira ma k'u kodɔn ala ka diinɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ka kodɔn nin tɛ foyi siɲɛ ala ye communauté silama kɔni i bɛ tugu ala ko a n'a kira naam يا أيها nin jigira awa jɔn de la minnu tun bɛ maaw dumuni badiri dɔn na u banna kira ta ma a bɛ jaa ninnu ni ɲɔgɔnna kɔni naam يا أيها ya mɔgɔw الذين o de kosɔn lan yadurullah shay'an ni aya in n'a ye nin faamu a bɛ hadisul qudusi la ko n ka jɔnw aw tɛ se ka ne tɔɔrɔ jango a n'an tɔɔrɔ voilà hali ni a fɔlɔw ni a labanw jɛra k'a fɔ ko a bɛ tɔɔrɔ sinima tɛ se ko cogo kelen de la u tɛ se ka ala ka yɛrɛ fana tɔɔrɔ fo nɛnkun tɔɔrɔ dɔrɔn naam يا أيها ya mɔgɔw الذين maaw de ko dɔn آمنوا minnu limaniyara أطيعوا الله a ye ala batu وأطيعوا الرسول a n'a ka kira labatu ولا تبطلوا a kana ka أعمالكم baaraw tiɲɛ ni kutaw ye de إن الذين maa minnu كفروا n'olu kafiriyara وصدوا n'u ye balili عن kɛ سبيل ka bɔ ala الله ka sira ma ثم ka segin ماتوا n'u sara وهم ka sɔrɔ olu كفار kafiriw do ولن يغفر الله ala ti yafa لهم u ma فلا تهنوا kuma an kana muruti ka bɔ silamɛya la an donnen ko silamɛya la haka yirijira ninnu minnu b'an ka baara baraju tiɲɛ an k'an cogo d'olu la kunnadali n'i ye ɲumanya kɛ maa ye ka tila ka kunnada ani kuma jugu fɔ mɔgɔ ma an k'a lajɛ k'o bɛɛ lajɛlen to yen o bɛ maa ka baara baraji tiɲɛ sarakati baraji a b'a tiɲɛ nka min ye awa kuta tɔw ye kumana hakada u tɛ baraji tiɲɛ nka mɛ kuta kɔni a fitinin n'a bɔnba k'i yɔrɔ ma janya a bɛɛ lajɛlen na ni murutili kɔni tɛ kuta ninnu tɛ baraji tiɲɛ nka mɛ min bɛ baraji tiɲɛ o ye murutili de ye la in sharakta la yahbatanna amaluk nam ولا تهنوا a kana lafu تدعوا ka wele da إلى السلم ka tɔrɔ sulhuma وأنتم ka sɔrɔ aw siramanw lalamuna aw de ye kurutalenw ye والله ala معكم a bɛ fara aw kan ni dɛmɛ ye ولن يتركم ala tɛ aw أعمالكم nagasi a ka baaraw la إنما الحياة ka annama wutira ahluhu wa maluhu wutira k'i nagasi o lɔgɔ de filɛ nin ye i y'a dɔn filimu daro la i bɛ bana harafe min bɛ daminɛ la i b'o bɔ yen o tɛ waawu ye wa i bɛ waawu in de bɔ yen k'a kɛ sisan i y'a tira kun ye voilà nam إنما الحياة ɲɛnamaya الدنيا n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye لعب tulonkɛ dɔ ولهو ani yɛrɛ sugula dɔ Wa in n'i sera ka ɲɛnamaya lajɛ dɔrɔn i b'a faamu ni min sanga wula an bɛ gido kan i b'a ye an bɛ sin ka ko dɔ kɛ bi sini an b'o to yen nam wa in tu'minu n'aw limaniyara وتتقوا ka siran ala ɲɛ يؤتيكم ala bɛ aw sɔn ujurakum a ka barajiw la ولا يسألكم ala tɛ aw deli amwalakum a ka nafolow la إن يسألكموها ka nafolo bɛ di ayi ala to fɔ de ala to fɔ n'a y'aw deli a ka nafolo ninnu na k'aw ويعافيكم danna se deli la تبخلوا a bɛ laban ka tɛgɛma gɛlɛya de ويخرج a bɛ أدغانكم laban ka ka mɔnɛ minnu bɛ aw bolo silamɛya kɔrɔ a bɛ sin k'o bila kɛnɛ kan أنتم nafoloko in ni o ma ɲɛma jɔ a laban bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye de parce que ɲɛ m'a fɔ ye n ko murutili fɔlɔ min kɛra diinɛ la n ko a sɔrɔla nafoloko de fɛ Abubakar Sidiki maa fɔlɔfɔlɔ minnu murutila ka bɔ silamɛya la Abubakar Sidiki ka waati la o ma ban Salimu u banna jaka de ma k'u tɛ jaka di o kosɔn a ye nafoloko in kɛ ko ninnu na dɔɔni dɔɔni a ti ɲɛ ko de nka a kana banba kan kojugu quoi n'o tɛ a bɛ kɛ sababu ye k'a ci tiɲɛ
nam أنتم aw filɛ nin ye هؤلاء ninnu تدعون bi ka wele لتنفقوا yalasa an ka nafagali kɛ في سبيل الله ala ka sira la فمنكم من maa bɛ wele aw la يبخل min bi tigɛ ma gɛlɛya ومن mɔgɔ min يبخل n'o tigɛ ma gɛlɛyara إنما يبخل o tigi bi tigɛ ma gɛlɛya de عن نفسه a b'a yɛrɛ de ma n'i y'a di a nafa b'i yɛrɛ de kan n'i ka nafolo kan a b'a barika والله ala الغني ale de ye kaariba ye ka bɔ aw ka nafagaliw ma وأنتم aw de ye alifugara hatagibagaw ye ka da ala ma وإن nka تتولوا n'aw y'a ko di ka bɔ batu in ma يستبدل ala bɛ mɔgɔ قوما dɔw falen غيركم yahu tana ye ثم ka segin لا يكونوا olu tɛ kɛ amsalakum aw ɲɔgɔnnaw ye kodɔn na Salman Farsi ala kɛra ye a bolo sin o ma nin n'a ɲɔgɔnnaw hali n'a y'a sɔrɔ limaniya dulɔnnen bɛ dolo la ninnu tun bɛ taa a nɔfɛ cɛdu tun bɛ a sama ka na kabini Farsi la صدق الله العظيم وبالله رسوله الكريم ونحن لما كان ربنا خالقنا ولا هو من شاء الشهيدين